ka foli bɛ aw ye. An bɛ Chicago kɔnɔ, Chicago downtown a dugu cɛmancɛ n'a place bɛ wele ko Millennium Park. An bɛ bi ye meeting laban ye Amérique tournée la. Ala ye New York ta kɛ hɛrɛ la, minnu y'an bisimila an ka foli bolo. Ka bɔ yen ka taa Washington, ka bɔ yen ka taa Philadelphie, Atlanta. CDR fɛn fɛn bɛ yen, an fa fɛn fɛn bɛ yen, an ba fɛn fɛn bɛ yen, an ka foli b'a fɛ. An donna Washington kɔnɔ bi, an kun bɛna ni bonya ye. An ka foli bɛ a bɛ ye. Ni Ala sɔnna ma, n bɛ segin Bamakɔ. N bɛ segin Bamakɔ, meeting kɛra hɛrɛ la. Cikan, an b'a ɲini Ala fɛ, a faamuyaliko ɲuman ka di an fa n'an baw ma. U ka se k'u to yan, ka ci bila ka taa so, ka nafolo bila ka taa so, ka ladilikan bila ka taa so, ka se ka hakilina bila mun bɛ se k'a to an minnu bɛ so. San wɛrɛ Ala ka élection kɛ an kɛnɛ ɲɛna, an ɲɛnama ɲɛna. An kana fili mɔgɔ ɲuman tali la ka taa mɔgɔ jugu ta. Mun bɛ ɲina k'an ka hakɛ la fasa député ani ka taa ɲɛmɔgɔ ta, ɲɛmɔgɔ min ni o ka mara bɛ k'an bolo kɔngɔ ani bana ani minɔgɔ ani landaba ani barantanya ani sonyani. Ala k'an kisi o ma san. Nin vidéo nin n'an bɛ ka kɛ o ye k'a fɔ meeting laban kɛra bi Chicago. An kun dalen bɛ Mali kan. An b'a ɲini Ala fɛ a ka nin jɔ ka kɛnɛya d'an ma, an ɲuman ka don Bamako dimanche tilegan. An donnen kɔfɛ Bamako k'a ɲini an faw fɛ, k'a ɲini an baw fɛ, ka fɔ ni Ala ni kira sɔnna ma tɛnɛn sɔgɔmada a 8h30 ni n ka avocat an dafalen an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako cour d'appel la procès min ni o talen bɛ ka ɲɛsin ma. Procès in taara ka ɲɛsin ma ni jɔn ye? A taara ka ɲɛsin ma ni Mali jamana de. Le gouvernement du Mali, l'état du Mali, mun ye plainte don kama ko mɛ n ye ko fɔ ko min ko ni o bɛ sɔrɔsiw galabu faga alors ka ban ka ɲɛmɔgɔw bonya ka marifa ta ka kɛlɛ kɛ ka anw lakana n'u y'o wele ko incitation à la désobéissance, à la démoralisation des troupes. Aw ko n ye mun de fɔ ko n'o bɛ se ka kɛ misali ye ou bien ka kɛ sababu ye ka sɔrɔsiw galabu la faga. Ko Mali kɔnɔ ko man ka fɔ bilen. Nampala hakili b'a affaire la. Cɛman Iber Kulibali n'ale de ye élection ministre ye bi a don ale tun sigilen bɛ télévision ka tilegan fɛ. A ko n balimaw bingali min dara poste kan Nampala ka sɔrɔsi 11 faga ni 20 kɔ banna. A ko binbagaw k'an bɛ k'u ɲini ko Mali sɔrɔsiw donna Nampala kɔnɔ u bɛ ka Maliyɛnw lakana u bolofɛn lakana. Ministre de la République à l'époque de la Défense à la télévision nationale a ko à l'heure où je vous parle, les soldats maliens sont à Nampala. Ils sécurisent les Maliens, leurs biens et seraient même à la trousse des assaillants pour leur infliger la sanction qui leur sied. O dugusɛjɛ bingalikɛlaw seginna ka na k'an don tasuma la, tasuma don kan na, poste la je veux dire, k'an bɛ ka aw makɔnɔ. A ma dogo mɔgɔ la Mali kɔnɔ. Cɛman gɛnna ka bɔ gouvernement na k'a ye nkalon tigɛ. A cɛkɔrɔba, muso b'a bolo, den b'a bolo, k'a gɛnna ka wulu gɛn. Pour mensonge d'État, n'an bɛ bamanana cɛman tun kan k'a yɛrɛ faga. Ka taa yɛrɛ kan don juru la k'a yɛrɛ faga walima k'i fili ji la faden kɛnɛ k'a ka jɔ i la bulon kɔnɔ k'e gɛn ka bɔ bulon kɔnɔ ko pɔrɔ nkalontigɛla ni nkalon ma hɔrɔn faga bamananw ko ten balokun t'i la. Nampala maire bɔra n'a ye ko mɔgɔ ma taa ko cɛman ye nkalon tigɛ. Kalo kelen yan'u ka bin an kan kibaruya bɔra ko jugu bɛ k'u labɛn ka na bin an kan. O kibaruya dira cɛman ma k'a ka fɛɛrɛ tigɛ ka dankari u kana don. Cɛman sunɔgɔra ani DJ Dako a ka chef d'état major. O taara wolo sɔrɔsi 11 fagali la. Bi olu musow ye sɔrɔsitɔw ye. Denw kɛra fala ye. U fa n'u baw bɛ yen. Ala k'u sɔn limaniya la. Ala kana faso ɲinɛ u kɔ. N'i tɛ bɔ i tɛ ko ɲuman kojugu natɔ ye. N'a bin'i kan o ye Ala latigɛ. Nka kojugu natɔ k'o kibaruya f'i ye ko karisa bɛ k'a labɛn a bɛ n'i ka du ci e ma du da sɔgɔ i ma bere di dudenw ma ka jugu kunbɛn a kana don du kɔnɔ n'olu sera ka don ka dudenw faga ɲininkali bɛ kɛ ne ye dutigi ɲuman ye ni e ye hɔrɔn ye. O mun na fɔra
k'a kɛli tɛ kojugu ye mais k'a fɔli de ye kojugu ye ko n'i y'a fɔ ko sɔrɔsiw bɛ tigɛ u ka ɲɛmɔgɔw la communicateur Progrès Sidibé a bɛ n dɔn trop ko munna an y'a bɔ an da Mali sɛgɛsɛgɛlikɛlaw taara ka taa sɔrɔsiw ka ministère la ka taa ye ko 200 de bɛ di sɔrɔsiw ma don o don daraka 60 kilorofana 60 surafana 60 ji 20 o 200 fana ko ja général dalen bɛ Bamakɔ kɔnɔ à l'époque k'u ye 30-40 soin o wari la détournement de prime générale alimentaire aw bɛɛ ka Google dayɛlɛ aw k'a taper bɔra n'a ye mɔgɔ min bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ o ka balo sɔngɔ e ko balo détourné ko e ka bonya ko détourneli tɛ kojugu ye ko munna k'a bɛ fɔ an ye dalilu bɔ procureur ko ko mais k'a fɔ kuma tɛ sisan de ka da kan k'an bɛ kɛlɛ la ko n'i y'a fɔ sisan ko sɔrɔsi minnu bɛ fɔrɔn na k'u bɛ tigɛ u ka ɲɛmɔgɔw la ko zon don k'u t'u lamɛn bilen k'u laban u tɛ Mali yɛrɛ lakana an ko ɲɛmɔgɔw fana kan ka sonyani kɛ wagati ye sisan wa procureur ko awɔ ko sonyani kɛ wagati ye sisan ko nka k'a fɔ wagati de tɛ sisan ye aw tulo bɛ na wa Mali de ye nin ye démoralisation ko de ye nin ye an ko jamana y'a bɛ jɔ ni général zon kafiriw ma siran ka prime soin olu ma siran soɲɛni na ko jamanadenw kana o fɔ o ye jamana wɛrɛ ye o tɛ Mali ye o siya wɛrɛ o t'anw ka génération siya ye o procès bɛ yen procès sabanan jɔn fana bɛ yen procès min bɛ yen démoralisation in a sɛmɛnen bɛ nin de la bi an bɛ yɔrɔ min sɔrɔsi 400 u y'olu de gɛn ka bɔ armée la ko u y'u ka dumuni wari dun u kɛlen ka fɔ k'an tɛ kɛlɛ kɛ n'an m'an ka dumuni wari d'an ma ko munna u y'u ka dumuni wari réclamer munna u y'a fɔ k'a ye n ka wari di yan u y'u radier pour avoir revendiqué le paiement intégral de leur prime 400 soldats aujourd'hui ont été radiés de l'armée malienne mais u b'a wele de ko mutinerie aw hakili b'a la a tɛ 2 mois bɔ Ombori Sikaso sɔrɔsi minnu désachéré ka taa Ombori u ye su bɛɛ kɛ ka marifa ci sanfɛ k'u kana u ka wari d'u ma o sɔrɔsiw bɛ k'olu de gɛn bi sergent caporal première classe deuxième classe colonel t'a la colonel major t'a la général t'a la a officier supérieur si t'a la a tila bɛɛ dalen bɛ Bamakɔ soɲɛni na aw bɛ don Google kɔnɔ tuguni aw b'a taper gendarme minnu bɛ si k'an lakana o gendarme Bamakɔ u ka kalo sara dɔɔni dɔɔni bɛ tigɛ a la ka bila u ɲɛ n'u taara retraite la don min na u ka se k'o wari ta ka so jɔ u ka retraite lafiya kɛ hɔrɔnya kɔnɔ danbe kɔnɔ ka sɔrɔ u ma kɛ gerebu ye u ma kɛ lebu ye u ka denbaya ma kɔngɔ u ka denbaya ma bana u ka denbaya a ma dɛsɛ o mutuelle n'a bɛ fɔ o ma ko mutuelle bɛɛ ka dɔɔni dɔɔni fara kɛsu kɔnɔ i ko tontine o wari kalifalen bɛ mun fana la o ɲɛmɔgɔ fana ye miliyari 2 détourné o la sɔrɔsiw ka gendarme ka mutuelle ka détourné 2 milliards a ye don Google kɔnɔ détournement de prime de fait de l'argent de mutuelle gendarmerie du Mali ko munna k'an y'o fɔ ko non k'an ko Dj Dako k'o kɛra hɔrɔnkolo ye ko Dj Dako ɲinana kunun kɔ Dj Barasa dɔn bɛ a bɛ n dɔn b'a dɔn chauffeur de la République a bɛɛ bɛ balo la anw taara Mopti ani Dj ma ɲɔgɔn ye an n'a kumana téléphone na a ka commandant minnu tun bɛ u y'anw reçoit Sévaré kan kɔnɔ u ye mun fɔ an ye an b'a dɔn u ko an ma k'u ka dumuni wari tɛ s'u ma carburant bɛrɛ tɛ s'u ma o don Dj de tun y'u ka ɲɛmɔgɔ ye Dj ninnu ko an ma o don ko Mali armée binna ka da ka sonyani tun b'a kɔnɔ nkalon tun b'a kɔnɔ ko tun tɛ bila place la place min n'i n'a ka kan i bɛ bila a la de k'i ni président ka surun i b'a ka parti la ko kɔlɔlɔ de y'a to armée binna cɛ b'a kɔnɔ nka cɛfarin t'a kɔnɔ cɛ b'a kɔnɔ nka kɛlɛkɛla t'a kɔnɔ ko n'an b'a fɛ an ka wuli mun y'an sɔrɔ 2012 o ɲɔgɔn kana sɔrɔ ko fɔ Mali armée ka sigi komi armée tɔw bɛ cogoya min na discipline mérite courage bravoure patriotisme k'o de ka kɛ ka soldaw animer u ka accompagner ni minɛn ɲuman ye u ka accompagner ni sara ɲuman ye u ka accompagner ni logement ɲuman ye u ka accompagner ni perspective ɲuman ye an k'o y'aw jo ye an y'u lafasa
ala nana kɛ o DJ Dako kelen min tun b'o kɛlɛ la 2013-12 o DJ nana ko nana kɛ Sɔrɔsiw ka ɲɛmɔgɔ ye chef d'état-major général des armées ale yɛrɛ tile kɔnɔ le journal Le Sphinx bɔra n'a ye Sɔrɔsi 500 tatɔ u ye minnu bɔ a la k'u man kɛnɛ k'u tɛ se RPM nana ka liste nana u taara le ministre a révélé an bɛ ɲininkali kɛ DJ Dako mun ko anw ma Sɔrɔsiw ka prime tun bɛ ɲagami a tɛ tile e nana kɛ prime dibaga ye prime kan ka ɲagami k'e to yɔrɔ la wa ni prime ɲagamina k'e to ye e tɔgɔ ye di mun bɛ fɔ e ma mun bɛ miiri ko non ko hali ni DJ Dako ye ATT jalaki ko munna ko prime tun bɛ suɲɛ ɔ DJ yɛrɛ kelen ɲɛmɔgɔ ye ni prime suɲɛn'o tile k'o bɛ se ka kɛ nka k'o tɛ fɔ ko n'i y'o fɔ ko Sɔrɔsiw bɛ tigɛ officier supérieur la n balimaw ala kɛra fila ye hɔrɔnya kɛra fila ye diɲɛ kɛra fila ye marasa ta ye ala kelen hɔrɔnya kelen danbe kelen mali kelen hamina kelen laɲini kelen labanko kelen ni o ye bonheur ye o ye prospérité o ye honneur ani dignité o fila tɛ yen fantan ka hɔrɔnya tɛ fama ka hɔrɔnya tɛ i bɛ se k'i da i ka so kɔnɔ ka sugo mais anw ta ye kelen ye a pour ça an bɛ ala fo k'a barika da ka ala deli a ka an si jɔ tɛnɛ sɔgɔmada o ka kan ɲɛna an ka taa cour d'appel kɔnɔ Bamako Banangabugu la commune 6 la ka to procès la kiiri in daminɛra cogo di plainte min donna an kama a donna ni Mali ministre de la justice ni bɛɛ b'a wele ko vieux Daba vieux nɔgɔlen ministre vaurien gulɔmina jɛnɛyakɛla mun bɛ suɲɛni kɛ a n'a ka bobiw n'a ka médoriw vieux nɔgɔlen de nana n'a ye ni IBK tɛ mɔgɔ tɛ taa ni ɲama sugu cɛ k'i b'a don gouvernement kɔnɔ des déchets comme ça on l'amène jamais mais an bɛ Mali nettoyer ɲama ɲamanw bɛ cɛ ka bɔ yen fɛn ɲumanw bɛ continuer ka faso jɔ a ye n wele don min gendarmerie la kan 1 a commandant bɛ balola policiw bɛ yen sɔrɔsi gendarme bɛ yen u kɔra sa ko ministre n'a ka procureur général à l'époque Malamine Coulibaly ni commandant Cousteau don u ko kɔra sa k'an b'i nɔ minɛ k'i ye Banjugu de dɔgɔya o sɛgɛsɛgɛra ko ayi ko d'ailleurs ko Banjugu yɛrɛ bɛ juger ni minnu hakili b'a la vieux Daba ka médor a ka bobi journaliste Kassim Traoré Clérou la o y'a sɛbɛn ko le ministre s'est engagé ko Banjugu Doumbia fana bɛ wele tribunal la mais fo bi an bɛ yɔrɔ min plainte ma se Banjugu bara o plainte bilara an tali u talen ni ye gendarmerie de la communicatif tribunal cilen o don u taara ni ye Falajɛ gendarmerie la a y'a tun bɛ yɔrɔ min le juge d'instruction Kanute ani Sidibe procureur nana ko non k'i nɔ minɛra k'i ye dɔ fɔ Amin Gane ma ko n ye dɔ fɔ Gawo maire Sadou ma ko n ye dɔ fɔ DJ Dako ma ko n ye dɔ fɔ Daniel Tesuke ma enquête bɛ ban yɔrɔ min na u yɛrɛ an talen bureau kɔnɔ de maître Malik n ka avocat ka ɲɛmɔgɔ o ko Sadou de ye n bila ka na Rasbati défend n'aw ko Sadou ye plainte donné kama Sadou ka tila ka avocat bila ka na ne défend procureur ko juge d'instruction ma ko k'an kun tɛ nin kalama dɛ k'an k'an teliya ka Sadou tɔgɔ bɔ a la u y'a Amin Gane fana tɔgɔ bɔ a la ka Daniel fana k'a bɛɛ tɔgɔ bɔ a la ko ayi ko fɛn ma fɔ o si ma plainte tɔ ye jɔn ye ko non k'i ye Sɔrɔsiw kalabu faga o réunion kɛra vieux Daba ka bureau kɔnɔ a n'a ka conseil à l'époque Sekou ani juge d'instruction ani communicatif procureur ka réunion kɛ bureau kɔnɔ ministre y'u sigi k'a lajɛ k'an y'a minɛ il faut que k'an ka dalilu dɔ sɔrɔ k'o da la sinon ko a bɛ kɛ ko ye u ye n bila alamisa n bilalen alamisa Yeli Madibe balola mun bɛ Clérou la Bamako Yeli ye n wele a ko vieux Daba ko k'aw ka ɲɔgɔn ye 22h k'aw ka sigi aw ka kuma aw ka bɛn a la ko ni vieux nɔgɔlen bɛ ɲɔgɔn ɲɛ procès tɛ an ka taa hadamaden ka procès ni ala ka procès bɛ yen k'an ka ɲɔgɔn ye k'an ka kuma o plainte min bɛ yen Mali jamana ka o plainte de bɛ yen ko Sɔrɔsi 400 min gɛnna k'u ka wari suɲɛna k'u bɔra k'o wari min demande ko munna u y'u ka juru réclamer u y'u radier ko ne k'an ka soldaw labila fo ka diɲɛ wuli n tɛ n ka caporal labila fo ka diɲɛ wuli n tɛ n ka soldat la sergent labila première classe deuxième classe n t'a labila lundi ni ala sɔnna an bɛ cour d'appel la
a procès n'a wolola ko ka rasbati do kaso la 1 an nin doni kaso la n'o bɛ Mali jɔ wallahi ala ko ŋaniya do juge kɔnɔ u ko décision ta nene doni kaso la n'o bɛ Mali jɔ ala k'o kɛ o ka kɛ sababu ye ka Mali jɔ. C'est un procès politique, c'est pas un procès politique do amado. Mais nyamu fo ye vie nogole nde mbalamu. Anaka bobi naka medoro mulamu. Amulamu de. Ame ala fo ka barkada. Meeting la bankera herepo. Ka New York kawfu. Ka Washington kawfu. Ka Atlanta kawfu. Ka Philadelphia kawfu. Ka Washington befu. France be. Fan bɛɛ CDR bɛ diɲɛ fan o fan maliyɛn bɛ fan o fan an fa n'an baw k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ ka dugawu ɲini k'u ka dɛmɛ ɲini u hakilina n'u dusu ka ɲɛsin faso ma ala ka faso in jɔ an b'a ɲini ala fɛ hali bi a k'an ɲumanna don Bamako ni ala sɔnna le dimanche je suis à Bamako ni ala ni kira jɛnna n'a ye lundi sɔgɔma à la cour d'appel an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen Mali a bɛɛ jɔ a général So kafiri faso cila mɔgɔlankolo a ministre zon gulɔmina jɛnɛyakɛla a député zon gulɔmina jɛnɛyakɛla a bɛɛ bɛ lebu Mali bɛɛ jɔ a bɛɛ bɛ lebu Mali bɛɛ jɔ n'an ye tile kelen si kɛnɛma nkalon kan n'an ye tile kelen si kɛnɛma nkalon kan an t'a yafa an b'a ɲini ala fɛ a kana to kɛnɛma nkalon kan ni o hɔrɔnya bɛ sabati kaso kɔnɔ an farikolo ka taa ye an farikolo ka taa ye an dalen kaso kɔnɔ an b'o limaniya sɔrɔ ko hɛrɛ sɔrɔ ko nisɔndiya sɔrɔ an dalen dilan kan pendant que ministre zon gulɔmina jɛnɛyakɛla danga bɛ mun kɔ n'a ma whisky min a tɛ se ka yɛlɛ mais Mali binna IBK c'est le déshonneur du Mali c'est le Mali après ma famille d'abord mais ni ala ni kira sɔnna ma IBK b'a dɔn Mali bɛ mara cogoya min na Maliens t'u da de bilen n'a ko k'a m'a mɛn a b'a mɛn a b'a mɛn la plainte de vieux Daba vieux nɔgɔlen vaurien an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cour d'appel la yen an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen ala ni kira sɔnna ma ni ne tun bɛ Arasa bolo an ka taga ka taa Mali kɔnɔ ka taa procès kɛ ka taa lajɛ mun b'a kɔnɔ Nampala a rapport réel film min tourné Nampala kisɛ cira cogo min a rapport n'a film an bɛ bɔ n'a ye k'a bila Mali bɛɛ b'a ye la meilleure justice elle est morale elle n'est pas physique je vous le dis tous les bons juristes le savent walasa ni ne tun b'an bolo hali bi an bɛ ala fo ka ala barika da an ɲuman nana an b'a ɲini ala fɛ a k'an ɲuman lasegin faso kɔnɔ ala ka faso jɔli dusu don an na ala ka faso jɔli hakilina don an na ala ka faso jɔli a miirina di an ma ala ka faso jɔli ja ala k'o di an ma ala kana siran nkalon ɲɛ ala kana siran manamɔgɔw ɲɛ ala kana siran jamana cilaw ɲɛ ala kana siran hadamaden lankolonw ɲɛ ala k'an jajɔ ka olu kɛlɛ k'u siya latunu ka faso in jɔ ni hɔrɔnw ye o de tun b'an bolo le rasta est bienvenu ni ala ni kira sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ n nana États-Unis u ye tɔgɔ kura min fɔ n ye u ko n'i ye ba ci fɔ Amérique k'a b'u hakili jigin u ka baseball ballon bɛ ci ni bere min ye k'o tɔgɔ ko baf u ko olu ye tɔgɔ kura ta ko n tɔgɔ in kɔrɔ de ye ko frapper pour éduquer ka frapper kuma n'a fɔ cogo dɔ aw bɛ hakɛ to mais c'est frapper pour éduquer an bɛ taga san kelen kaso n'an ka kan k'a kɛ ala k'a di an ma ni Mali ka hɛrɛ b'a kɔfɛ ni Mali ka hɛrɛ bɛ mun na ala k'o di n'an bɛ ka saraka ye a bɛ k'a ye mais anw ka génération c'est fini an da tɛ den bilen kana da sijɛ ma kana da titiri ma kana da vesi ma kana da i ka mandat ma dɛ n'i ye so ye i ye so ye n'i ye fori ye i ye fori ye n'i ye mɔgɔlankolo ye i ye mɔgɔlankolo ye n'i ye faso cila ye i ye faso cila ye n'i ye ɲɛmɔgɔ jugu ye i y'o ye Rastafari frappe pour éduquer one love à vous tous.